Isu ina amena do temmin kono ani ankro andogo ando deundu munu nyala yu garjige banala banami ni aye dankari u ka farkulo la nube wole ko dujurato to kana handicapé jien pe jera kasiki ka fo mashimi I dachogo latike ala fanfe mabe na jien kono chogomi obe ala de bolo mate dugukolo ka mun y'a fɔ ala ye ko n fa kɛ karisa ye mate dugukolo ka mun natɔ y'a fɔ ala ye n ba kɛ karisa ye mate dugukolo ka mun natɔ y'a fɔ ala ye n bange nin yɔrɔ la mate dugukolo ka mun y'a fɔ ala ye natɔ ko n na diɲɛ kɔnɔ ni nin bana ye na ni nin ye o y'ala ka masaya o tamasiyɛnw ye o kama ala y'an bɛɛ da cogoya kelen min na ka tɛmɛ ale ka masaya kɔnɔ o bɛ lawaleya an bɛɛ ka kɛɲɛ hakɛ la beka kenya hakela oye ka balo nyanamaya kono here damu dambe ani horonya kono jebe jera o maka sayata saya mi munu ni weni bana yu usoro farkulo yorola chogo di hakebse ka duma hakemi mbato nafa mimbe ula jenatige la kase ko lase uyera ma ko lase sigida ma ko lase kablama an fana baw ni olu bɛ o lahala kɔnɔ bi binkelen bɛ u kan cogoya min na aw ni nin fɔra aw dɔw ye ka sɔrɔ a ma b'u yɛrɛ da I ma mɛn I b'a fɔ ko ayi ko Mali min n'an b'a tɔgɔ fɔ ko hinɛ tɔgɔ ko sariya tɔgɔ ko diinɛ tɔgɔ ko danbe tɔgɔ I b'a fɔ k'o tɛ kɛ Mali kɔnɔ yan dɔɔni lujuraya bɛ bange a bɛ dɔ sɔrɔ I ka ɲɛnamaya kɔnɔ an bɛɛ bɛ laban cogo min na o bɛ ala de bolo ni kui date ala ka te la bi e banto be chome ala benu la folowa oyoyi après ni wati ngono transition yelema sugu jombe se ka do sariya arrête ke chugo sariya sugu mi me ambulo ka kenya ni anga lanyini e faso basigili ni ayere yiri wali no réforme judiciaire wi ani jamana yere mara chugo ko sisi anan kroke ni ambalmake maître kunari amena o kewe plateau flana plateau sabana o ye concours mi be ke ka chedon ta munu be eni ne anan bolo fe na kana no ye police ye olu fana tato kono geleya mi tume ala cabinet lawale halibo geleya kele ne fana bora la ni o ye fraude do be bi adamine nga ibe to ye labana ko passera do be passer a lamne iba ko bora la o rebe ke ani école so mumbe na be docteur forake docteur formé école de médecine mami bi forake sini ulu be kala yoro mina ko mi on dambe ke chogomi na forako o fana konna la jeliate o mo mi no temena ka ke docteur e ka soro ama système sira jelen fe e dalemba ko ka pikiri turu la ki kena na turu bi I fasaka o ka ko bane o de kama anye polisu ni santé ta parce que ni mami afora ko la donuna ko la jo la kanala nate se la kanala mo min kanga kalanga zomine mo min kanga kalanga sekeskele ke mo min kanga kalanga aramaduna kana na mo kalanke amo kalanke ko dafa ama o sira temeni sira jele e sigle be soko polisu be kila kana hotel la kana ke chuko nyadon eni ka bulu fe shititai mo mi akanki furakeli doniya mo soro jeleya kan e banara isirama I jigiba ka ki keneya doniya min tara o tsaka karaba o do bamanan ko te sugu don te shala modo yi be conséquences be beka ensuite c'est ka baloni sécurité te et la sécurité au confier les mains à des agents spécialisés on ne wa foro ku le ref na soro la frodi kono a même police sugu soro ensuite c'est ka nyana moyani banate bana fana tse ka to mo shi tiki to bana kono ka hereke fika keneya kenya tsega sabati na kebagote ono kebago funa ma kenya kala jeleya kono eni ne kisirawa aussi pourquoi ni question banani de bena traiter bi ka kuma dam ne ni munye oye tashi kasema kasara bami kera kle flaina na wurula mo bidru ani ko foliula uluka ni tanyani ani mo chama banali ani na furu kasarali alors kononana Cher Daniel amale la me awni an engagé ka do ke bamagato yi jamana re kle saba de décrété
bɛɛ ka duwawu kɛ banbagatɔw ye ka duwawu kɛ jamana ye basigi ni lafiya u bɛ se ka sabati cogo min. Écoutons Serge Daniel. Une cinquantaine de civils tués, dont des femmes et des enfants. L'extrême violence des groupes armés s'est une fois de plus illustrée au Mali. Plusieurs localités situées près de la frontière avec le Niger ont été ciblées. On retrouve en direct et par téléphone Serge Daniel, journaliste correspondant dans le pays. Serge, bonsoir et merci d'être avec nous. Quand est-ce que se sont produites ces attaques contre les civils maliens? Alors, ces attaques se sont produites ce dimanche au crépuscule. Ce qui s'est passé, ça a commencé par une localité qui s'appelle Ouattara. Des jeunes jouaient au football sur un terrain vague. Ils rentrent chez eux, en rentrant chez eux, ils voient débarquer des hommes armés qui ouvrent le feu des premières victimes. Ensuite, dans 3 autres villages, des hommes armés, des djihadistes, des présumés djihadistes, sont rentrés dans ces villages-là et ont tué des civils, ont massacré des civils. Il y a eu par exemple des témoignages, un enseignant et toute sa famille ont par exemple été tués dans le village de Karou par exemple. Ce sont des villages, la particularité, ces localités sont situées vers la frontière avec le Niger dans la région de Gao. Donc au total, il y a eu une cinquantaine de victimes, de morts. Il y a également des blessés qui ont été évacués vers des hôpitaux, notamment un hôpital national de la localité de Gao, qui est le chef-lieu de la région du même nom. Serge, qu'est-ce qui pourrait expliquer ces attaques meurtrières? Alors, on va de plus en plus vers l'information selon laquelle ce sont des djihadistes de l'État islamique qui auraient commis ces actes barbares. L'État islamique au Grand Sahara, vous savez, est basé sur les 3 frontières, le Mali, le Burkina et le Niger, et c'est un peu leur zone, c'est un peu leur base. Et pourquoi ils procèdent comme ça? Vous savez, ils posent toujours des actes barbares. Mais pourquoi? Parce que, d'après des sources sécuritaires, selon des experts, ils ont décidé de permettre l'expression de se venger parce que les villageois, donc les civils des villages attaqués, auraient donné des informations importantes à l'armée malienne qui a arrêté il y a une semaine environ des djihadistes dans la zone. Donc ce serait une vengeance de ces djihadistes par rapport à l'armée, par rapport aux populations locales qui ont donné des informations qui collaborent avec l'armée malienne et les forces étrangères. Alors il n'y a toujours pas eu de revendication pour le moment. Serge, quelle est la réaction des autorités de transition au Mali? Alors ce qui est important ici, c'est que du côté de Bamako, notamment du ministère de la Défense, il est dit que des militaires d'un renfort de l'armée étaient dépêchés sur place pour protéger les populations. Et l'autre information ici de la part du gouvernement, c'est de dire que nous n'allons pas laisser la situation faire, nous allons renforcer le dispositif sécuritaire là-bas. Mais pour le moment, il faut dire qu'il y a plusieurs associations de défense des civils, des associations civiles de cette localité, de ces localités, qui demandent une présence plus prononcée de l'armée malienne, du gouvernement, de l'administration pour les protéger. Serge Daniel, merci d'avoir répondu à nos questions depuis Bamako. Bolmao, nine kera dimashi temele. Kera dugumina togo wataguna. Abe Mali ni Niger ni nyonche. Serge Daniel ka nyefoli la. Wati mina funankenu be farkulo nyanaje la balontan keneka. Maupuira munu ni marama fendu. Demsinu uye kise chi kuto balontan na ka kise chi demsinu na kuto balontan na. Kise chira do ni bona duguma e. Balontan terenka munu sira kabuli ulu sira kabuli. O benata umadabla udona dugu kono. Mamunu marfa tuburu finintigu te ubololan kolon ka kise ci kufa su hake min jatira ubeta biduru jatela ma caman banara ulu tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka taga ni u ye Gao hôpital la ka taa fura lakise u ma k'u kɛnɛya ka se ka taa dugu jigi kɔrɔ. Alors Serge Daniel ka foli la a kun kɛra mun ye ko djihadiste ninnu dɔgɔkun kelen yanni nin don cɛ jamana
ɲɛmɔgɔ tun taara ka taa jihadisi ɲɛmɔgɔ dɔw minɛ olu minɛlen ka taga minnu nana nin ko cɛjugu in kɛ dimanche tɛmɛnen ko k'u nan'u ta sara ko ka da kan ko dugukɔnɔmɔgɔw de ye kibaruya fɔ sɔrɔsiw ye k'a fɔ k'olu ka mɔgɔ dɔw bɛ yen muso ɲɛmɔgɔ ko k'u ye mɔgɔw bila ka taa yɔrɔ sécuriser nka ko yen sigikɔnɔmɔgɔw ko ko u bɛ mun ɲini faso fɛ faso k'a jɔyɔrɔ yira dugu in kɔnɔ ye lakana taabolo la kɛnɛya taabolo la kalan taabolo la faso tamasiyɛn ka ye a jɔyɔrɔ bɛɛ hukumu kɔnɔna la n'o tɛ sababa ala k'u dayɔrɔ sumaya parena ale ye communiqué kɛ a ko la a ye communiqué min kɛ an bɛ tila ka na don a kɔnɔ ka kalan a communiqué u y'a kɛ bi ko waati sera fasodenw ka fara ɲɔgɔn kan lakanabaliya min bɛ ka wara bi ka se ka jamana k'a kisi rassembler le pays pour endiguer l'insécurité u ko ma 50 min n'olu nun taɲana mun kɛra o don na Watagana Diriga Kawuru ani Dunte Gef a kɛra ko ye komi ni a wolola ma caman banali la ani ma 50 nin taɲana la baganw olu taara ka taa sagaw misiw bagan caman banbagatɔ ninnu ma da fangali ma u ma da mɔgɔ banali ma u ye baganw fana cɛ ka taa n'a ye parena ko bi ale bɛ yɔrɔ min na a jɔrɔlen don a haminen don ni faso yɛrɛ lakanabaliya bɛ ka wara ka se hakɛ min na bi Mali fan caman na o bɛ k'a jɔrɔ bi o kama a bɛ gouvernement interpellé camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ k'u interpellé lakana bi a tɔ bɛ ka tiɲɛ de sur la détérioration de la situation sécuritaire kɛrɛnkɛrɛnyana jamana camancɛ yɔrɔ centre devenu une menace pour la cohésion de la nation n'a bɛ ɲɛ kɛ sababu ye jamanadenw yɛrɛ cɛ kelenya k'o dankari la u ko bi école caman de datugulen don. Le nombre d'écoles fermées est un des principaux indicateurs de l'insécurité. École so hakɛ min datugulen don bi o ye tamasiyɛn o ye lakanabaliya bɛ ka hakɛ min sɔrɔ o tamasiyɛn école so kɛmɛ yirika de bɛ olu datugulen don bi ka kɛ sababu ye ka to karamɔgɔ caman ani écoleden ba yirika olu si tɛ ka se ka taa kalan na bi u bɛ bɔlɔn de kɔnɔ bi parena ka communiqué a ko bi in na village caman bɛ yen Mali camancɛ dugu in na olu tigɛlen don ka bɔ jamana la kabini samiya daminɛ la a ko banbanciw kɛlen don ka blocus n'o ye ka dugu da sɔgɔ yen dugukɔnɔmɔgɔw bi u tɛ se ka bɔ ka t'u ka sɛnɛkɛforo kɛ ka taa sɛnɛ kɛ foro kɔnɔ jɛɲɔgɔnya fɛn fɛn bɛ se ka kɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya olu tɛ ka se k'u si ɲɛnabɔ u ka baganw bɛ ka cɛ ka taa n'u ye musow ni denmisɛnninw bi olu jagoyalen de bɛ ka fini biri u kunkolo la ka da ka marifaw de b'u kɔrɔ. L'asphyxie des villages exploitants agricoles de l'Office Niger. Dugu minnu bɛ sɛnɛ kɛ Niger kɔnɔna la bi olu fiɲɛ bɛ ka tigɛ olu la a kɔlɔlɔ o bɛ na ye suman sɔrɔta ka samiya mana ban gɛlɛya caman de wololen bɛ buguda caman ni ɲɔgɔn cɛ. Donc les tensions actuelles dans plusieurs villages rappellent ce qui s'est passé à Farabougou. Yɔrɔ caman bɛ yen bi lakanabaliya bɛ cogoya min na gɛlɛya hakɛ min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi a bɛ mɔgɔw hakili jigin mun ɲɔgɔnna kɛra Farabougou salon kalo 3 o kɔnɔ pendant 3 mois décembre ka se mois de mars 2021 ma au conseil mabɔ wulila ka taa u daɲuman don ka se ka bɛn ani sabati nati Farabougou kɔnɔ o tun kɛra sababu ye ka se ka basigi nati ka se ka bɛnkan sugu dɔ o hakilina ni o sigi mun bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ caman ka lafiya nati nka o bɛɛ n'a ta hali bi gɛlɛya tɔ bɛ ka juguya Farabougou n'a mara kɔnɔna la yen sigidalamɔgɔw kɛlen bɛ bi jɔn de ye se tɛ u ye ils sont devenus des otages impuissants kabini juillet kalo tile 8 dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko Jambe Songo Barikoro bɛɛ bɛ Jabali mago la yen dugu bɛɛ bi olu bɛɛ tigɛlen bɛ ka bɔ Mali la banbanciw jɔlen bɛ ni marifa ye cɛ tɛ don cɛ tɛ bɔ yen nɔ maaba 2 kɛrɛnkɛrɛnyana u ka donso ɲɛmɔgɔ dɔ Ngoloba Kulibali o ni tanyana mun ye uti kalo tile 8 a kule 9 su kɔ min bɛ yen ni a kɔ ka bon fɛ kɔlɔnba min bɛ yen n'a kɔlɔnba bɛ Songo ni o de ye kɔlɔnba ye kɔlɔnba min ni a dugulamɔgɔw bɛ n'u ka mɔgɔya ji fɛnw ta kabini san caman o kɔlɔnba bi djihadistes taara bombe do kɔlɔn na ka kɔlɔn exploser des explosifs ont été posés aussi sur le pont minnu fana bɛ yen n'a bɛ dugu tila ɲɔgɔn na siraw sanfɛ siraba kelen min bɛ yen n'a bɛ bɔ Songo
kata jabali pont min bo sira sanfɛ u ye bombe dɔ la k'o pont fana ci uti kalo tile 8 a n'a 9 su uti kalo tile 10 a n'a tile 11 su songo dugukɔnɔmɔgɔw u solila ka lakunu ni banbaciw ka marifa cikanw de ye u jɔlen bɛ dugu donda la kilomɛtiri 50 yanni ka se Segu dugu min fana bɛ n'a bɛ wele ko Dulonkɛ dugu a bɛ Dura commune kɔnɔ yen nɔ fana kabini juillet kalo tile 5 Mackenzie yen fana da sɔgɔlen don cɛ tɛ bɔ embargo bɛ yen fana kan foro kɔnɔ sɛnɛ wagati bɛ yen nka u tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ a tɛ kun cɛla ka bɔ ka taa sɛnɛ kɛ u ti kalo tile 3 donso 2 olu daminɛra k'u da k'u faga jadisiw fɛ u ka dugu kɛrɛfɛ a seere minnu nana ye seere dɔw ka fɔli la u ti kalo tile 7 u bɛ ka su ɲini wa la recherche des corps 20 dosos sont morts suite à l'explosion des cadavres alors u ti kalo tile 7 donso bɔra k'u bɛ t'u ka su ɲini kungo kɔnɔ u ɲinitɔ la donso 20 olu nana bombe donna olu la k'u exploser u magalen su la ja u ye bombe do su fana kɔnɔ su dalen u bɛ maga su la dɔrɔn su bɛ exploser o kɛra dɔgɔkun tɛmɛlen parena ko bɛ tasibila kɛ ka dusumakasi yira ka badenya kanu k'o sinsin o ni bɛɛ ma ils appellent au sursaut de toute la nation devant la farabougoisation o fana kɛra tɔgɔ kura ye k'a sera yɔrɔ la jamanaden bɛɛ k'i fara ɲɔgɔn kan farabugu ta ɲɔgɔn na o mun bɛ ka warakata a kana taa ka dan kɛ rampante du centre qui risque de s'étendre à d'autres régions n'a bɛ bi Mali cɛmancɛya la an ka ko bɛ k'a kana warakata yɔrɔ tɔ la a ko don o don dusukasi o de bɛna fara lakanabaliya o ta kan Mopti mara kɔnɔ Menaka sur les routes du sud à l'ouest du pays du Sahel attaque du 17 juillet le pays tout entier doit prendre la pleine mesure de danger a ka sera yɔrɔ la bi jamanaden bɛɛ kan k'i sigi k'a dɔn ko in kulonkɛ tɛ bilen nin fɛn sugu de kɔnɔna la la nation doit être rassemblée en bloc derrière nos forces de défense et de sécurité jamanadenw bɛɛ kan ka u yɛrɛ cɛ o différences bila bɛɛ ka kɛ kelen dusukun ni ŋaniya kɔnɔ ka sɔrɔ jamana a lakanabagaw ka olu sɔrɔ ma don do parena bɛ ci bila sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ma sibiri ɲɛmɔgɔw ma ani jamana yɛrɛ a kanubaga n'a jɔbaga kulu bɛɛ ma an ka kɛ kelen ye ka jamana in ka se ka kisi ni fɛn min bɛ nalen le parena exhorte le haut conseil islamique à offrir des nouveaux u bɛ ci bila Haidara n'a ka mɔgɔw ma hali bi u kana salaya u bɛ se ka cɛsiri fɛn fɛn kɛ ka se ka basigi nati yɔrɔ yɔrɔ haut conseil u b'a ɲini olu fɛ u k'u da ɲuman don a la ils invitent le premier ministre u b'a ɲini Choguel Maïga fɛ dans ces circonstances an bɛ wagati min na i ko sisan à renoncer à ces projets qui divisent le pays mirina minnu b'a la ni kɛwale minnu b'a bolo n'o bɛ jamanadenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko k'o tabila a ka hakilina n'a ka taabolo minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye k'an kɔ don ɲɔgɔn na a k'o mirina n'o taabolo dabila notamment kɛrɛnkɛrɛnnenya les assises nationales de la refondation assise ko kuma min b'a da n'a bɛna kɛ sababu ye jamanadenw fara k'a k'a dabila a épargné les deniers publics destinés à cette opération hasardeuse faso nafolo k'a b'o ta ka t'o don nin ko in da fɛ ko min bɛna wuli mɔgɔ farali la a k'a dabila. Enfin, le parrainage invite les autorités de la transition à se concentrer sur l'essentiel, la restauration de la légalité républicaine et constitutionnelle à travers la tenue d'élections crédibles sur la base d'un corps électoral consensuel. Vous voyez, ni cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u ɲɛsin ko yɛrɛ sɛbɛnma ma ni o ye an ka segin mara a tilennenya kɔnɔ sariya sunba o hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kalafili jɛlen o ka kɛ ni kalata sɛbɛn ye sɛbɛn min ni bɛɛ jɛra ni a ye. Le comité directeur parrainage u ye nin ci don ka bɔ bi. Balimaw ni tun y'an ka hommage ye ani an balimaw bɛ mon grand frère et mon frère maître Konaré est déjà arrivé n tun ye a informer k'a fɔ compte tenu de l'état de nos frères handicapés an bɛ olu ka dossier lamɛn k'u labila u ka taa an bɛ kɔrɔ dɔ wa dɔgɔ don d'accord i ni so denbaya tɔgɔ duman jamu duman bela jelen fo alhamdulillah arasbaski yɛrɛ fo k'i barikada i b'i kan kɔrɔta dɔɔni donc arasbaski b'i fo k'i barikada k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka jɛkulu yɛrɛ n'o ye comité scientifique ye sentinelle minnu jɔlen don n'an ka ko ye n balimaw ne tɔgɔ de ye Jara Ibrahima je suis le secrétaire général du comité scientifique des personnes handicapées du Mali. maa minnu ni lujura tɔw don n'u ka comité scientifique e b'o kɔnɔ bon aw sera n ma ko concours min kɛra aw ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya in a nana san jɔ concours nin kɛra san jɔ an b'i fo tɔgɔ ye vraiment k'an wele ka na i ka plateau sanfɛ ka kuma d'an ma nous les sans voix
vraiment tɔnɔn kɛra na ko Mali kura bi vraiment Arajibasi an jigi tigɛlen don Mali kura la dɛ mɔgɔw b'a fɔ mais an ma da la Arajibasi pour que an ka ko yɛrɛ teliya le 18 septembre 2019 Mali fonction publique ka concours lancé k'u bɛna mɔgɔ 80 a fɔ mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 80 ani 4 ta 800 ani 80 800 ani 80 ani mɔgɔ 4 a fɔ mɔgɔ 4 k'u bɛn'o de ta. Le communiqué a été rendu signé par le secrétaire général de la fonction publique, Dr Yaya Bologo, le 20 septembre 2019. 800 combien? 884 agents. Ok. 884 agents. 2017. 2019. Ah, 2019. Sans bafla ni tan kononton. Ku bena mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 90 ani 4 ta. Wani 4 ta. Ara ko communiqué de flèche est en a communiqué là-bas ko ko en balma lujoto ku be se ka postuler ku ta certificat médical ɲini. Puis le certificat médical ou bien la fiche ta. Donc le fiche d'inscription ta fonction publique santé examen concours là. Ou bien un cap de coché que certificat médical doit là. Ou bien concours qui est into. À ce moment le taux réservé est applicable après concours. Le taux réservé est applicable après concours aux candidats handicapés ayant obtenu une moyenne égale ou supérieure à 10. Ko hake dobla lembe mauye munu ni lujurabula. Ulu beta ni mɔgɔw kɔnɔ maa minnu ni concours banni u ye 10 de moins sɔrɔ o de la fɔra ko ni maa o maa ni lujuratɔ don yanni ka concours kɛ i ka taa papier ta mun b'a yira ko ye lujuratɔ ye. Lujuratɔ ye sina o na wa certifié lujuratɔ ye wa fiche de renseignement na fɛnɛ i bɛ handicap parti coché voilà maintenant an ka mɔgɔw y'o bɛɛ kɛ u m'u ka dossier rejeté yɔrɔ b'a kalama kɔrɔ Arajibasi ni concours bɛ ka kɛ dossier dɔ bɛ rejeté u man ka dossier si k'a bɛɛ dafalen k'a bɛɛ ka ɲi. U ye mɔgɔw bila k'u adi u taara salle kɔnɔ an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ tora yɛrɛ binna k'u senw bana u jelima yɛrɛ taara concours kɛ bon u taara concours résultat banna u y'an ka mɔgɔw wele ko an balima aw minnu ye concours kɛ lujuratɔw la conformément au communiqué et au texte aw de passera mais pour que k'a yira k'a fɔ réellement aw ye lujuratɔw ye. Donc concours kɛlen jaabi bɔra. Jaabi bɔra. A fɔra ko ni handicapé min ye 10 de moins sɔrɔ. Tɔw ye concours kɛ cogo min aw y'o kɛ ten. Sujet clé. Wa aw ka mɔgɔ dɔw ye 10 de moins sɔrɔ u passera. Conformément au dire vraiment donc du directeur national du centre d'examen et concours. Ale bi hakɛ to an b'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ docteur Magassi et son DG Paul Camara. Olu de ye weleli kɛ ko n balimaw aw minnu filɛ ka wele kan aw passera. Mais pour que an ka da la k'a ye lujuratɔ ye a bɛ na équipe dɔ b'an bolo an bɛ contrôle physique kɛ. K'a lajɛ ni ye lujuratɔ ye ni sen de man ɲi ni bolo de man ɲi ni fiɲɛ kɔni b'i fari la k'a lajɛ réellement n'o de don aw yɛrɛ ka papier kɔfɛ u yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ tila k'aw lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ kɛnɛma dɔ ma t'i yɛrɛ kɛ lujuratɔ ye. Si o yɛrɛ de kosɛbɛ o kɛlen o équipe la u bɛ huissier dɔ ta u b'an ka ministère fêtière u ka représentant bɛ kɛ yen directeur yɛrɛ bɛ kɛ yen a n'a ka DGA Arabaki an ka mɔgɔw bɛɛ kɛ an balimamuso dɔ yɛrɛ bɛ yen a yɛrɛ ka a ko k'a bɛ intervenir vocal la n'a nana aw sɔrɔ a cɛ a bɛ tila k'a k'a la voilà ale yɛrɛ bɔra fo Gawo de kan Arajibasi a ka furu yɛrɛ cɛya nin kama parce que a cɛya ɲininka ko arrêté ko in k'ale ma dala ko tiɲɛ tɛ ko fonction publique ka kɛ bɛ taa contrôle physique awɔ an bɛ tila k'ale ta kan donc o kɛlen sisan mun kɛ sisan an dɛsɛra nin bɛɛ lajɛ an ye concours kɛ concours banna ka mɔgɔw wele ka taa contrôle physique o bɛɛ banna gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔfɛ Arajibasi sisan mun de nana kɛ an y'an sigi de arrêté tɛ ka na arrêté tɛ ka na arrêté ka na an yɛrɛ wulila mɔgɔ minnu passera o awɔ aw bɛɛ de b'a situation kɔnɔ ou bien lujuratɔw b'a la de mɔgɔ minnu passera kɛnɛma dɔw b'a la kɛnɛma foyi t'a la ayi n'an bɛ concours de ma awɔ kɛnɛmaw b'a la lujuratɔw fana b'a la awɔ kɛnɛmaw ka arrêté de filɛ nin Arajibasi olu ka arrêté olu ta bɛ 5 mois ka ban donc passeli kɛlen lujuratɔw ta bɔra a la ka kɛnɛmaw ta bɔ a la o kɛnɛmaw olu ye baara daminɛ o ma baara daminɛ kɛnɛmaw ye baara daminɛ Arajibasi kɛnɛmaw ka arrêté bɔra depuis yɛrɛ bɛ se k'a kana date b'a sanfɛ arrêté numéro 2020 29 avril 2020 kabini avril kalo tile 29 san 2020 portant intégration dans la fonction publique de l'État o arrêté cours des médecins spécialistes olu de filɛ nin ye olu ye baara daminɛ olu ye baara daminɛ Arajibasi depuis nin wagati wala ni ka arrêté di bɛ taa prise de service kɛ dɔrɔn i ka baara daminɛ depuis avril 2020 et puis an n'u bɛɛ bɛ budget kelen kan le budget est prévisionnel au Mali lujuratɔw ka arrêté o ko di lujuratɔw ka arrêté an wulila o ko de k'u b'aw sɛgɛsɛgɛ a la n'a ye lujuratɔ ye lujuratɔw ko tɛ baasi ye kelenya yɛrɛ ka d'anw ye o kɛlen don o taara o bɛɛ kɛ k'o ban Arajibasi o de bɛɛ bannen kɔfɛ sisan an de tɛ k'an ka arrêté an wulila ka s'u ma tuguni a y'an ka contrôle physique kɛ an ka arrêté ko bɛ cogo di ko non a b'a kalama Bubu de ye instruction di pour que aw ka arrêté ko jɔ Bubu jɔ ko Bubu Sise a bɛ hakɛ to n b'a tɔgɔ fɔ yɛrɛ parce que ni nkalon dar'i la mun tɛ tiɲɛ yɛrɛ o kɛra 2020 kelen in kɔnɔna la le 31 mars an ka mɔgɔw wele le 31 mars o b'a sɔrɔ premier ministre don o y'a sɔrɔ a bɛ premier ministre la fɔlɔ jɔn de ye nin fɔ o ye
En c'est le fonction plus là, fonction plus conseil technique d'Amélie, il m'attend bien son d'Amélie. Bien son d'Amélie, les notes de Iran à Rajbach. À moi, je suis un noti Nchama, noti adressé madame la présidente de la FEMA, mais une note qui n'est jamais arrivée chez nous. Parce que nous note noti quoi? Ko a fɔra ko ka ko bɛ si sɔrɔ k'u ye instruction sɔrɔ mais Gologo de b'a signer ministre t'a signer dɛ inspecteur général Gologo de b'o signer u y'o de bila ka taa centre examen concours la k'u ka lujuratɔw ka arrêté bloqué ko parce que ko instruction nana ka bɔ sanfɛ. O instruction ye papier bɛ yan. Instruction papier tɛ yen. Ko instruction de ko bubu ko k'aw jɔ. Ko instruction de nana ka bɔ primature la o y'a sɔrɔ bubu bɛ yen ko bubu de ko k'o jɔ an ko a danbe de vraiment tɛ se k'o faamuya an yɛrɛ taara bubu fɛ an taalen bubu fɛ an y'an ka ko fɔ bubu ye o y'a sɔrɔ nin yɛrɛ problème tɛ yen. Par le passé, le 14 février 2012, Madame Kadabé de technique ok. Fonction plus beaucoup à 70 personnes de Taraj Badj. Aux 70 personnes de Mouké, où il y a 28 états, 42 trucs. En gros, des discriminations. En gros, des discriminations. Arrêtez la bouffe, vous verrez pour parler là, vous verrez que beaucoup de blagues nous écrit. Que vraiment discrimination de blagues, à quoi des gens nous parlent. Vous nous avez réussi. Vous avez reçu. Vous c'est-à-dire que nous comprenons que vous m'avez fait un colloque à la boue de la Rasbach. Wallahi, il faut un colloque à la boue. Vous nous avez réussi. Vous avez sur le Djamana qui ne pas les tours, surtout Bessina, Mangan, pas Bessina. Mais malgré tout ça, entre moi, vous lui avez tout le boue à en reçoit. Car sur le Congo, il y a le boue à Kefro. Et maintenant, la boue qu'elle a reçu à Coco Bombalmo. Alors, arrêtez de vous venir bon. Moi, je vais Congo qui est passé dans le Congo. Ça, c'est déjà un acquis. Voilà, un droit déjà acquis. Allez, vous avez une musique à faire. On peut repérer Jacob Boko, avec un projet, 20 millions, président si je me trompe, 20 millions, car Bodro Kati, quand tu as Modo, il a dit que si vous êtes financier, vous êtes barakou et la Kassa. Non, je veux comprendre. Oui. Autale Premier ministre Baraboubou, à l'époque. Oui. Ako awe concours ka passé là. Auka hakedu. C'est un droit acquis déjà. Arrêtez Kangata ou Baradam. Comme au Kofé, ay woleli ke ko kam ko arrêté ta. Comme au Kofé, Aukata la djem Womunumbe. Ni ulu se ka deme chogomi ka projet monter 20 millions on a entretien kérati an bu entretien ne ko faire so ni arrêter problème projet folo ah so ni problème te folo pas le passé madame Kadaba qui ah ok d'accord ok wole ko ko bi wonu blata ludorato la d'accord so plus mo pour que ko be kan ludorato piétiner ou refait namara tisi ka woli ka droit défend quoi Rasbach ou refait namara ko ni aller on tara au quota d'application là on plata on a du bout vraiment fond so plus là enseignant docteur. Parce que vous voyez vraiment vraiment pas de patients qui font ça. Ay prévu la banque mondiale. Il y a il y a wati miré la banque mondiale trana tracapta war mais banque mondiale. Vous commentaire en ta faire. Voilà, wati l'antara. Antara no pour que moi ka famille prison antara wati na quoi. Il y a antara et puis c'est des photos qui sont publiques. Journal de Reborana et vous na photo à joli mal. Il y a famille mettre la beaucoup passer mais instruction dit 70 we muta 42 tonnes ba ko. Au quoi fait tourner avec un projet de Dian, projet en 10 fonds, m'a financé. Ah, il a qu'il y a quelques garage badge. Mais un projet de Dibou, même pas 3 jours, 72 heures, avec 20 millions de pour projet financier. Alors, concernant le mois de la solidarité, maintenant, le mois de la solidarité, il faut que financer et beaucoup comme au cours des magistrats à Tarabo. Mais là, pour comment et quand on octobre, sur la tête, sur la tête, il faut tambour mininga. Beaucoup de bénéficiaires de l'eau. Nous avons manqué. Nous avons encore fait des choses pour que vous fassiez. Donc maintenant, on va la Rasbach. On est quelqu'un qui fait ça, on a la fin. Entre la fonction publique de la santé, bien sûr, d'amener les banques, il y a des beaucoup de Congo qui ont arrêté de bloquer. Nous, bien sûr, d'amener, je vous en prie. Il est conseiller technique au niveau du ministère de la fonction publique chargé du personnel. L'administration, c'est écrit. Avec primature d'instruction, il y a Aulawa. Attends, Bolo. Et puis, chose très grave encore à Rasbach. Allez, quand nous avons Bokachi, centre examen concours. Il est adressé à Madame Djigine Atma Gabour, Madame la présidente de la filière. Allez, Chini, notre défi, je mets quiconque au défi, mes plateaux de santé. Je mets quiconque au défi. La note envoyée vraiment au niveau de la direction du centre examen et concours pour sursoir au recrutement des personnes handicapées signé par Dr. Yaya Gologo n'est pas arrivé vraiment au destinataire et pourtant adressé nous en la fêtière de là. Autre soit si il y a ça, on voulait qu'à primature écrit. Concernant la science, il primature écrit. Rasbach a une lettre qui. Sugar clair. Sugar clair, vous me le croyez. Il y a une lettre qui. Il y a vraiment Antonio. Vraiment, n'a pas comme le croix pour en fait bécan à la fiari. Sugar n'allait. Sugar n'allait pas bouter bleu. Comme faut se blier, moi, là, elle est rentrée la mer. Depuis de Chine, nous gagnons au Rwanda. Donc, depuis le 20 avril. Oui.
Mununga kene ulu baradam. Oui, Na lujurato awa ko arrêté ba lujurato ko arrêté masekana. Lujurato ko arrêté tera parce que namaro do lu yere bulu. Arajbash non ñu wona tambe sade wallahi. Oh, ay Choguel écrit mo le courant. Ay Choguel écrit a flé de Arajbash yeta la. Choguel écrit la ka fo kambe boere pour que ka yira ka fo lujurato ko boli be ko na moy jamana ma. C'est une très mauvaise image malheureusement on a déjà passé. Primature reçu le 14 6e mois 2021. Voilà. Ay ka primature écrit ko Choguel ele na la sisa no Mokhtar Wan ki la lutani. Parce que faut s'appeler Mokhtar ko convention be lujurato to la. Mokhtar Wan ko de ko convention be lujurato to la Arajbash ko lui est ministre des affaires étrangères. A finalement les soirées Mokhtar Wan en reçoit, il faut qu'on refo. Beaucoup en reçoit, Mokhtar Wan en reçoit. Mais depuis Choguel Nana, nous sommes la classe discriminée. En reçoit. Choguel m'en reçoit. Choguel m'en reçoit. Nous représentons les 15,5% de la population selon les résultats de la Banque mondiale. Les Maliens qui m'ont commis un Malien tant ni quel est le Zurato. Mon million fla Arajbash ni mo ki. Mokhtar Wan y a reçoit. Mokhtar Wan reçoit. Ay l'électrique Choguel mo. Ay l'électrique Choguel ma ka boli yere le Zurato ka boli ka adresse gouverneur ngamna ko ka manifester ke. Ka kla ka fefe ba ko problème manga. Anga mo passer ko lu yuru ko arrêter yuru lenu ka be fo Choguel ka fo malikura ministre kura de be ka fo fa nyana Arajbash ali chini nu mo njabi folo. Ali chini nu mo njabi. Foi Choguel mo ni mo j'ai en contact. Bon maintenant ça entre là nere nana par les recherches kata bo numéro kan Choguel ka numéro soro. Bon maintenant comme ça c'est un peu confidentiel ne ba que to me fait me pas woro kuna bi. Voilà mais don ato la nous ma été qui tamba be fo. Ah bon. D'accord. Walmake etoko. Monsieur. Bah. Anshira antinayera la kanshira. Amin amin amin. La hinde bamratola. Amin. Yankum mala kanwa. Amin amin amin. Anu bita jem mala kanwa. Amin amin amin. La kala kiliman. Amin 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 amin. Le guide netro Cheikh Mar Sissi. Le comité scientifique présent pour les personnes vivant avec handicap. Il y a un série Mabi. Un Choguel qui a interviewé la main. Télé là. CNT là. À l'intervention CNT là. À la réponse à la question, le Zuratoga ou là, on m'a bien Mamadjani. On m'a bien Mamadjani Mouna. La réponse a été très simple. Copier-coller nous. À Tchaman Foran et à Tchamame. À Koni, degré d'application Bora, problème me résolu. Alors ça, ce n'est pas notre première fois d'être ici. Vous connaissez mieux que quiconque l'histoire des 70. Au temps de Rakitala. Au 70, il y a beaucoup de phobie. L'isolateur m'a fait m'a expliqué très brièvement. De Kaidama, comme il a été traduit dans la phobie, Kaidama, phobie et recrutement à titre traditionnel à Djora. Kaidama de 75. Atalien qu'on fait, Araki n'allait en 70 vétérinaires qu'on a amené de 2012 pour 2016 au moins 70 là. Au 70, qu'est-ce qui s'est passé? Oui, 28 à 42. À l'époque, on a dit par rapport à l'histoire des 42. À quoi c'est-à-dire, n'a pas fait un gambi, n'a pas un gambi. Non, on est singana actuellement. On est romina 600. 600. Voilà. Nous devons oh. Merci 600. C'est-à-dire recrutement a été exceptionnel Béjora. Et concours que non, il m'a concours que. Il te regarde nous mais le concours que d'où est-ce? Recrutement a été exceptionnel Jora. Après quoi, les joueurs ont été faits non. Que c'est les gens qui ont après avoir béamé. Que je peux pas recruter des gens qui ont 2 de moins, des gens qui ont 3 de moins dans la fonction publique. Côté où il y a des gens qui ont des faux diplômes. Au fond, à fora. À fora du niveau, en Alizouka, pour personne pas l'idée ou pas Bi. Moukera, au début du péché, l'État malien commence à exclure les personnes handicapées. C'est-à-dire que les gens qui ont là, ils font du jour d'accord. On est témoin de l'autre. Voilà. Et les coquets concours que. Il te voit. Mba. Oui. Membre du comité scientifique des handicapés. D'accord. On te fait faire un taka, mais concours mini fait bora ka kuma fo sisa. Ere concours ke. Nere concours ke. Et passera. Ne passera. Ne verra ka vo comme passera. En 2000, le 31 mars 2020, si je me souviens bien, nous gata morti. Entre Fana et Ségou, il appelle le soir. Appel en absence nana il appelle ta. Ko fonction publique mo ko de do. Ko yala abdou ngo de do. On va comment dire, tu vois, il y a 16 heures,
commencé fonction publique là ko ne ko concours ke ngo a mu concours ke o yoron bela ni mobile fale par exemple mu gata mot kasigi kana bo sangoni ko be nyana bora parce que bara ko do destination ko moti ni mobile ta kasigi kana ko kana beni 16 heures Bombo ni clé gata fonction publique là tara soro déjà be aka directeur général be aka adjoint be ici be un secrétaire ko kulu le ne wele ko na contrôle physique de kala ni lu jurato réellement si ne réel lu jurato ko par le concours kera le dossier woloma donc ku ya ka fo munu mon soro donc ko ko lu de wele ne wele ko na vérification de la si réellement na soro ne lu jurato donc sigile ay baroke ko way ko ule ay sans comme c'est la ta ko par ne lu jurato ko en passera ko me yani clé sabache am sigata so ko ban wele ta arrêter dama aka baradam dès lors ma nouvelle ma fouille depuis mars 2020 fobi depuis le 31 mars 2020 ne reso la ga wili kate a comité scientifique mo ngo a ngol wili la ndalo na wa kala a wila ka fo kan na kay concours soro kan arrêté obina ngo nga ko binye jogodi a ma ngro ko a kulu kon ko mo dama dama wili la uchela ko me kulu yara bi wili kata akoni fo public la ku sele ka ko handicapé ko arrêté ko jogodi chaque fois ku ba foué soini abibo soini abo à la dernière minute ku kila ka foué ka ko no ku bajir digital ama concours kedi akon kera dawal bayan ko ka passer ka wele ka awde mo mun retini la fonction publique la en représentant donc ka arrêté bina bo yani clé sabaje ay ta so arrêté bora amba wele ka no full down donc dès lors on a suivi après les festa ayam balma muso min be gaw anga je ko talame anga kuma labanduma allo ni wele kan yene ba ya shi autorité mo kuna 2019 an kun passera concours la fonction publique la où yan wele kan ata contrôle physique ne bora gawo kata contrôle physique ne bora kata gawo Bamako kata contrôle physique yani ngabo gawo yere ne nyani bede de 1 ne furke ne koniteta contrôle qui parce a den beni bulu a den ka dogo wa fana coronavirus kumbeno carte na fona kera fenge mo blenu criser bubulu ibe dola kata hombori kata douanza ni sera douanza di ibe soro ka kar soro ko mita ko mako ne che ko ne ka choisir soit contrôle physique ou bien ngafuru donc me kama ni e bara soro ambere jeridu ni ko ne ka choisir donc metanga contrôle ke na ja furkasa ay den ne bulu den chemani 9 mois de babula ayam ne bulu ko ni teta ayam ne bulu ko ni teta ne den to abulu interanga contrôle physique ne dona mo bleon kuna kata douanza ta ne ata 20 000 kata hombori ne bora hombori ne karta 15 000 kata Bamako ne sera Bamako ne sera domi ne sera 8 heures ne sera ne bolla kata contrôle physique ne contrôle u yere ni ga kone na chugodi parce que ko carte na nguma ne dona mo bleon kunali ni dona mo bleon kunali kata ne pana ka do mo bleon kunakana o kera obana ne tara ne contrôle physique ko bravo mais kone kata dans une semaine ku ulu yere de be ne ka arrêter boire ku ulu yere ba bla WhatsApp ka bla kana dian nguma problème ta ne bura doro ne nyeshi garma ko ne meta
gaw ne nga bieta ka bo ko ne bieta ko karuteta domi ne bieta domi ko karuteta ne bora odon ne klefla de ke gar kono ne klefla de ke gar kono ne beta meshi ne fenge prantinu ameshi ne tayre bandi nungulo ku be bineka ne masola mais ni ne nyani mbeye antara ani arrêté ke ka bo nina ka ni mbeke ni autorité mo ya rejeté ima don ko manyata ukala jede ne seba mona kana ko sobe ni seba mona kana ko sobe de alibi ni chema sigi nyoma woni ka choisi soit ni ka furu ou bien soit bara ne ka manga bara ne ato ne tara alibi ne na masigi nyoma mo ye pinka ou ye pake ne ko ma ko ne ko mitanga arrêté ko ne ka choisi donc ni nga bara ni arrêté de choisir donc meta ko ni ne tara ko ene ale che bani ngama ko nyena donc o kera tindi halipi atene nyesira la ne fanta nyesira la ne densa ba de benebulu ayu be boshi ne bulu abubulu Balmo Ninyam Balmo Musomi qui est dans la même situation que toi a fait passer le concours là a wole la kakana ou ka contrôle physique kala a arrêté ka dama ka tabara damne a chetu madala o bela ko nanana nela e barako nyine bo abe dube nafa o bela cheko ko ayi den kalo kononton che deminala ka mobilita lu jurato ki débrouiller fo mako ya a sele ya fobi obo position de kono oye moko joli di ay 28 personnes le jurato e moko ni shigi munum passera concours ateka diaw mala kamade oye concours que comme tout le monde conformément au communiqué fleni voilà voilà conformément au communiqué déjà communiqué le ministre du dialogue social du travail et de la fonction publique communiqué conformément aux arrêtés interministériels numéro 2019 3036 du 18 septembre 2019 sont ouverts les concours directs de recrutement dans la fonction publique d'État de 884 agents dont les emplois à pourvoir sont déterminés comme suit. Au communiqué de Labana Obafo, le taux réservé est applicable après concours. Il faut quoi avant concours? Après concours. Ni concours qui est Djabibo, comme Wagem passera. Wagem Dobeta, Mogo passé Taula, Mounumbeke, le Jurato Mounufana passera. Et réservé là, après concours, aux candidats handicapés ayant obtenu une moyenne égale ou supérieure à 10. Voilà. Et conformément à l'article 18. Aouye le concours qui est commis Moumounga Kene, c'est une boulot nama. Aou ben sujet clé ne concours que. Ou aou Moumounga Chigin de moins sur. Ou fonction publique de Fanaya aou le kao passera. Au nombre de 28 personnes admin. Aou comme Wagem tra concours que comme Moumounga Chigin de moins sur Autula. Ou Moumounga Chigin ka ou be ou le téléphone. Koukana. Aou reka médecin ta kofi ou rek nyaka aouye tiens la nawe le juratoy. Kasoro ka ou ka papier de ma wata baradam. Ode kerati munu kakene banate munu na kabini avril 2020 olu ka papier olu e bara damne aw flɛ bi aw mɔgɔ shigin du jurato aw ye concours sɔrɔ komi munu ka kene olu a sɔrɔ cogo min aw ye 10 de moins sɔrɔ komi olu a sɔrɔ cogo min aw bɛɛ ye concours kelen kɛ ka taa faso baara la komi cogoya min na olu ye baara daminɛ a bɛ ka san kelen bɔ aw sigilen don hali bi a daminɛ ko bubu de ko ayi bubu bɔra ye mutarawa nana o taara ali bi shogel be ko base juridique tala ko dalu te ko muma yira ko aw kan ga tabara la dalu joint ton nun tabara la concours dalu te wa communiquer aw mo ay concours dalu de mulu tawa ulu mata concours de kewa u ma passé wa o dalu de ma kene bagaton nun tabara la wa sankele ulu be ka sa barake o dalu clé aw mo de concours fana kewa aw fana mo 10 de moni clé ne soro wa dalu wara be nyini chugodi
Mali fonction publique nyamoko de une fois oui. Docteur Gologo de Afo. Docteur Gologo. Et puis chose très grave encore Rajbach. Guide même fina jogal fele bekla kana sigi anga madame la présidente mais question posée pour la CNT là. Après on voit ko ka degré kono tukuni. On dit conformément à l'article 18 de loi. Loi do bele ko o ka dawra degré loi do parti ka degré wala kono tukuna Rajbach. O mo degré ta yana wa concours. Ko era concours ke ni des questions jogal de beta ni répond. Docteur Gologo ta parce que lui c'est un général mo famille. Mais jogal ko kala maiga en tant que premier ministre. Et puis lors de la présentation du plan d'action, au questionnaire, la présidente peut fort. Que discrimination qu'elle a perdu toute personne, qu'on a arrêté comme Choli, je crois qu'on a dégré comme nous. Dégré, mais loi courante de Taraka, souligner comme vous, on dit conformément à l'article 18 du statut général des fonctionnaires de Rajbach. Chauvel les fragatis de tel la belle Géléniana, ou les camarades de la fouille de Malin, Chauvel les PMD. Chauvel est le PM, Chauvel est de la BA et c'est public, le Tradala, mais quoi degré de comment? Mais loi ou degré qu'on a une bonne. Nipmana Jabi for Chauvel, Aniningara Sientela, Aini Jabiti, Kuka Dekerema, Au Yamaria, Kungurga sur Dekeremata, la Jabi Bolé, Kautsega Paradam for Dekere. Chauvel est le plastique, Bella Gira, Bilobe, le Tradala, Bilobe, Auri Jabiti. Madame la présidente a question posée pour Chauvel de la droit, elle sur la bouche, je sais pas. Comme avec un technique de Foucault, c'est de façon quoi, il faut d'autres. Mais la chose avec Belagia, je crois qu'on a 12 000 intégrés. Au cas où nous battant une flat. Battant une flat, on va répondre qu'on a calé nous un battant. Sur le ciel, claque un bananinta, on te sur le ciel, donc battant une colonne avec le recul. Voilà, calé nous intégrés. Ah, il y a un chigny. Ah, il y a un concours qui a passé là. Non, vraiment, un concours qui a passé la finale Rajbach. Et puis muso pour la fois alors il n'est qu'au masé à miri na Rajbach muso ka furu sara a deux minala au masé à miri ni shika Rajbach docteur ya golo ya kon fait bibi aller fade l'uduratori bo shogal fele ko ne ko bon ne ma fili parce que shogal a ko ne ma bon shogal be ka demedi ne ma bon shogal be ka demedi parce que shogal est censé comprendre tout ça. Il est le premier ministre chef du gouvernement non ko dans ni be kuma haketo ibeta kuma be dana kana fo kijo oui tiens ani shogal kuma na ani shogal en kuma na les dabal de bana les dabal bana shogal ani shogal ma son réseau shogal ma son en réseau ali chini la fédération moshimari ani ka be moshi de ma réseau shogal fait shogal kushi be réseau pour le droit be o ma ministère tutelle finalement so fait ka réseau imam jara rebe o be en rebe kama ma réseau jon réseau imam jara asafula ne rekoni ni no aso le aw lettre chama ay let antara imam jara rebe Rajbach nango fiera imam jara ka secrétaire particulier a kone mané ni balma ke ko ko fait papier mbeke ka demande du dias ke ka tabou o y demande na do ay lo so lettre ci duguma ka ban lettre ci la numa ku ka reço ay lettre ci mo wallahi ku ka reço imam jara ma son ga reço imam jara ma son en reço wanya ye chowero anya écrit chowero fene fait tout na Rajbach ama reço ne shila allez bien comment il peut être nord la reka kata do de mais bien le droit comme 2 millions de personnes le droit de 2 millions 200 et poussière du malien mais au ministère tutelle ma en reçoit les chini depuis nana Oumar ma reçoit mon ministère tutelle ma reçoit je mets qui comme au défi mes plateau de Rajbach depuis on a al concernant madame la présidente de la fédération a électrique au nom de la fédération ensemble B quoi la fédération reçoit ma à Keflo mais faut s'oublier en reçoit Ankman Asimu fait Asimu en reçoit Asimia ou bismillah Ankman Asimu fait comme un en reçoit si Koko Tchenanga en reçoit en oula en bismillah ko filidou mais Chorel Manson en reçoit jusqu'à preuve de compter à la primature Oumarou Jara fana ma reçoit Imam Jara yala en ministère tutelle o mu era dira en re Rajbach en est réfugié au moins en masika reçoit les Chine Rajbach les 2 millions 200 maliens les 15,5 millions flani mo wa keme fla o de le jura bulure o be jekulum kono imam jara de nana no so ne kuma Qur'an kala yere de kuma sel dabla parce que de la sel imam jara ko fe wallahi no so ne kuma Qur'an kala yere aklo be na e puis abaro jara ibrim de imam jara no so ne kuma Qur'an kala yere wallahi ne de kun dala ka sel do ne ko bo islamia la fa do ngo chente islamia parce que ne pour islamia hinedi hine nyona Rajbach c'est pas comme c'est ko ga mo fe ibe mo de la ka bo nogolo de islamia ambe ali jaga mu dito mo be bo nogola di Mario de fo boulevard comme le juma la sel voilà ni ne kuma kes ku yo Qur'an kala M5 seli fin fallait que mo la sel mais kala mi guru Rajbach ne ko be bo islamia la mais heureusement ne Qur'an kala yere di vraiment j'ai été ne digi tigera je peux pas comprendre comment est-ce que des responsables de surcroît religieux vraiment ne dabali bana ali sini mamma siga on de soflo
Ali sina masa de so imam jara côté ko bo même fi depuis Mali sigira Mali Rajbash premier ministre faut ma si mu mani ka pour sur Choguel premier ministre ba yawo allez-y vérifier la fi premier ministre ba vérifier wa photo dans la page Facebook ça fait comité scientifique mitra page ça fait wa photo sur premier ministre bien de sur Choguel ali do fonso plus mo keleme ka kuma ko bubu ka so ata ka ata ka bubu ka bo ara jare ou keleme ka fenda la présence so fo bubu ka million mo ne jaw ma me o bela jelo keleme ka fa ko bubu de ko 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 arrêter ko ba juridique la o le ka ma nya fu na ko ka sebeni mabo atei an ko c'est pas c'est très simple ay sebeni ndama dron awu fu no godi o belia kuma kan la rapidement confidentiel Mali Kura amena jo maître Konare bena sisa Mali Kura aw i clara concours la i passera sariya la hakɛ di aw bɛ se ka hali état attaqué bi n'an mɔgɔ sɔrɔ an b'o kɛ dɛ an bɛnnen b'o la bi wallahi Mali Kura kumakan laban oui Mali Kura Rasbaz Mali Kura ma jɔ fɔlɔ du moment ni personne qui a droit de bafouer à longueur de la journée Mali Kura ma sura ka jɔ fɔlɔ Mali Kura peut-être Mali Kura kɔnɔna la an bɛna mun ye kamala kan d'a ma de ka mun ye o ye être les mendiants professionnels ka gerbuya kɛ baara ye mendiant professionnel bac plus 4 bac plus 5 licence i bɛ geribu palani ta i bɛ t'i sigi sirabala la i bɛ geribuya kɛ ala ka Mali n'o de ye Mali Kura ye ala k'an kisi a ma kumakan laban n ka kumakan laban ye mun ye Rajbash n bɛ foli bila o la aw ka arrêté ka d'aw ma an ka arrêté ka d'a ma wa fana ka yira maliyɛn den bɛɛ la ko lujura ye fɛn dɔ ye mɔgɔ si kana miiri k'a fɔ k'i tangana ka bɔ lujura ah oui ça c'est sûr i bɛ se ka bɔ yan sisan i taatɔ so i bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ lujuratɔw ka c'est kolo vrai la clair donc lujuratɔw ye mɔgɔ minnu ye k'a fɔ u y'a ɲini u yɛrɛ ye o fɛn tɛ donc u ka hakɛ ye mun ye o ka d'u ma anw ka laɲini o dɔrɔn clair et net ni ne ye parmi à l'handicap ah oui an bɛ wele da bila autorité ɲɛmɔgɔw ma k'u hakili to lujuratɔw la mais i ka kuma ka fɛn ni Madagascar tɛ Haïti do hakili t'a dugu kelen na à présent ɲɛ fiyɛntɔ de tun don Nivakin de fiɲɛ bila la Allemagne Europe bɛɛ Europe occidentale Union européenne jamana min ni seba ye ni jamana bɛɛ o ye Allemagne ye u ka ministre des finances a bɛ wotoro de kɔnɔ a bɛ wotoro de kɔnɔ groupe de reggae dɔ bɛ yen bi légende vivante do il pèse plus de 60 à 70 millions de dollars u tɔgɔ ko Israel Vibration mɔgɔ saba kun do a daminɛ kelen taara bi u ye fila ye Skelly Wish ani Apple polio de y'u minɛ u fitinin bere de b'u saba bɛɛ bolo a bɛ don YouTube kɔnɔ a b'a sɛbɛn Israel Vibration c'est une légende vivante du reggae music pour que i k'u sɔrɔ concert la i bɛ demande de 3 ans à l'avance tellement qu'ils sont sollicités bere de b'u bolo bi Skelly ani Wish olu bɛ groupe kɔnɔ Apple taara ta créer après Bob Marley après Bunny Waller Bernie Spears c'est une légende de reggae music il paie 70 millions de dollars pour que i k'u sɔrɔ depuis 2023 il bɛ demande d'obi pour que i k'u sɔrɔ ils sont tellement sollicités i y'a faamu i y'a faamu États-Unis ministre de la défense hakili bɔra tɔgɔ kɔ a bɛ wotoro de kɔnɔ a bɛ wotoro de kɔnɔ handicap a bɛ kunkolo de kɔnɔ a tɛ farikolo la dɔ b'a sen fila kan nka à 30 ans ni lujuratɔ de bɛ n'a balo dɔ b'a sen fila kan a tɛ se ka foyi fɔ ni dɔ m'a don a da a tɛ se ka foyi kɛ ni dɔ m'a don a da hali a tɛ se ka kuma ni dɔ jɔlen tɛ yen l'handicap elle est spirituel elle est mentale elle n'est pas physique bana bɛ kunkolo de kɔnɔ a tɛ farikolo la o ye maa min bɛ bana kɔrɔ dɔn dɛ i ye mun fɔ hadamaden ni bana bɛ balo de fo saya an bɛɛ tatɔ a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ jamana yɛrɛ ye sariya min ta mercredi nata o ye spécial émission article 39 Choguel yɛrɛ ko yan ko jamana binni ye sariya batobaliya de ye M5 kɛlɛ bɛ kɛra ten Umaru yɛrɛ ko ten ko ala yɛrɛ ni ala yɛrɛ da donnen a la ko fo sariya ka tile l'imam du boulevard aw ka arrêté aw gagnera concours la mɔgɔ 28 aw ni minnu gagnera n'olu ka kɛnɛ olu bɛ baara la aw minnu man kɛnɛ ko aw ka arrêté ma bɔ o kuma aw ye concours kɛ sur la base de quoi
on est fondé mo fona ko awma ko base juridique té amba wéré ñangal ke munu be nulu ka kene lu be ka barake sur la base de quoi? C'est pas sur la base du résultat du concours? Bien sûr. Concours résultat de tout le base juridique. Au base juridique de ma to arrêter déroulement. Ali sini ni ko ibu genga boy ou jigi mu yanya concours ka jabi flem passera. C'est le concours qui est la base juridique. Parce que il était tout le concours là théo. Pour qu'il y ait un dossier d'eau de DAFA. Conformément au communiqué. Voilà. Il y a dossier d'eau de fourni, tu remplis les conditions de pouvoir postuler. Il y a malien, il y a kalanke, ni diplôme bibolo a dalou seben flé. Il y a nake. Oh, ni be 10 de moins soro, alors il y a droit d'eau déjà, une fois le résultat proclamé définitivement, le droit est acquis et consolidé. Il t'a droit de la blé. Et quand vous voulez que Congour ka passer les commandes, ko base juridique be mo kenema utala nga base juridique le jurato utala. Comment faire les dés? Comment est reconnu que je n'ai pas qu'à permettre les dés? Ne m'avez jamais en 2 mois avec un possible. Comme je vais le connaître en belle couche du mot. Et quoi j'ai des mots? Après tout quoi j'ai des mots. On sait pas nan ka banga madame la présidente ka question il y avait atuma digné gabou atuma. Ka banga 28 et la liste récente des 42. Ka bango répond à degré de répond. Je sais pas si c'est un jeu de mots. Il est PM pour les handicapés aussi. Imam Djarana à ministre, ils sont aussi ministres pour les handicapés. Nous nous relevons de leur ministère, nous avons quand même droit au respect et considération. Tout à fait. Le minimum du respect et considération. Imam Djara de côté, qu'on y a dans l'article Koina, qu'on sera manga sozo. Imam Djara, le directeur de bien bio, le relevé département de là, article 18 qui communique des enfants à Sévéra Rasbach. C'est écrit noir sur blanc. Article 18 violer le lobby. Imam Djara, non seulement il est ministre, il est homme religieux. Ou à passer mes pères à attraper Kelingri. Choguel, nous on va vraiment à la raison. Je sais pas ni je le mot, il y a beaucoup de mots qu'on a je le mot. Araba je vais arrêter tout. Araba il y a la jam c'est que ça fait tout. Même s'il faut attaquer vraiment donc le ministère de la fonction publique nous sommes prêts pour ça. Ah ne maître Kounari amène à Pmaké. Vraiment à la kaou ni moi folie là-bas comme on est pris par le temps. Folie là-bas. Betola. En bon monsieur Abaka Nivel Kalamombe Gao. En bon monsieur Amara Nivel Kalama, Nala Sunama, am de Warframa, am de délégué Katapma, Chen, au nom du comité scientifique. Anacheve Gao. Anacheve Gao. Alibi a te Furusokon. Alibi a te Kasababu Kenny. Ama Barasura et Furu perdu. A Dim Fanadum. A Dim Fananala. Ah, Umaru. Choguel Koronebe, Alaka Kehere. Musoka Furu Sarata. A cɛ den na la kalo 9 laban tiɲɛ dira cɛ ma dɛ cɛ ko k'a dalen t'a la cɛw de jalaki biya mais n b'a fɔ a ɲɛna n y'a fɔ a ye ka segin ka fɔ a ye n ko ni ala sɔnna ma a arrêté a b'a minɛ a tigɛ la a bɛ baara kɛ jamana in kɔnɔna la ala k'o kɛ inshallah ala k'o kɛ ala k'aw ɲuman segin ala ka miiri ɲuman dan bɛɛ ma ala k'aw ɲuman segin ala ka arrêté ko ɲinɛ vraiment Ahmed Konare est là n'an bɛ se ka hakilina min k'a la ala k'o kɛ on souffle la musique, on y met le Konare de la dame.